akan ni kare fulana wa kunna filayhim fana salati ibrahim abeka wa abeka tayyad da falen de beka arakan fura ibe tayyad da falen de ka salati ibrahim ya kala katangani ni alati isifenane mo ko beke ko fele sa wa kam do hakli jini sumbalo na fila min fula min ya hari so man yin doye wala ne ke ko mo do fula akan ka siga wila kala sabanana ko subhanallah ya sabira ko abi salamu bi ko subhanallah wala kanani nan nati ko me amma bada ke ambe min fo sufin inna fila min tarawih min fula min ya kine ko salatu layl masna ako sufin na fila fula da ibe salamu bi fula ibe salamu wala kine ga sasal wala muslim ko na tuko dola kine ko salatu layl wan nahar masna akun nafila ko ni sufela la ni ben nafila de ko be telefela fula de be salamu la fula de salamu donc nafila ibe fula de ke katta ya ke salamu la ni mo min nyina na yuli la itara sabana la nu ko subanda jago isa gi kasi katta ya ke salamu la ka bada ke wala ibe continue me kani to ka genani mo mun tara kunnani be se ka salli utaran bai se to ba hadisa ko beta kwan ba shi tukun cire sallallahu alaihi wasallam yusalli arba ko abin nani salli fala tasalin kusuhunna wa tubuhunna ikana mu wani ne karun yalin mutanya o ko fa bin nani wala salli an ba shi tukule kan nani min faranyun kan ninna ayu faranyun kan cire tun kira da le ba jajale na ya fura salli abe salamu bila abe wuli abe fura salli abe salamu bila ninna ni dafrate abe sigi kan lafiya an bai shi tuyen nani faranyugon ka sigin lafiya ya wadda parce que ciren tungar kanta ni kele de salle ale ba janyare wakati dora be suratul baqara karata kele ani ali murad donc ciren ba janyare na ye fura salle abe salamu bila abe wuli ka fura salle ka salamu bila be sigin ka lafiya aisha tuyen nani faranyugon ka sigin lafiya ya wadda mais aisha tu kala nyinite kon nani tu faranyugon na bro semino ko ninde mo chaman bina ako sahih muslim hadisai nana na tugo fura da sahih muslim na tugo do yen nani fot ni tugo la abin nani sallin kana mu wonyin ka munyalima anu janya ako muslimu riwayero re nana an ba shi to yayira ni nani abe salamu de ko ni ko ce hadisan na tugo re yayira abe salamu de ke ni ko ja ki tugo donc cire nya fo sufe sallin fura de be salamu nani talale wodi ato ahmad ibn hanbal billah kan yine ka akun na fulan mo ni fulan dafara yiwuli la kata sabana akun mu ko subhanallahi yitu ka dafana ne ka sallaci ahmad ibn hanbal akwa be ko min nisu ma farda arakan fulan dafara ni wuli la kata sabana ni ko subhanallahi ja ko be sagi to mi de akun na fulan fulan dafara ni wuli la kata sabana ni ko subhanallahi ja ko isagi parce que tire ko salatu layl masna ako sufin na fly fura de be sa nani tede tugu nyonya mi fana be tugu nyonya wore be kiden kelen de yo ke aka wotiri la kiden kelen ka wotiri sallaka sokono adella ka sabatu no saban abu tugu nyonya sabana be sigi ka tayya de sabu kiden ka wotiri sallin to furana aka sokono ayi duru tugu nyonya aba be tugu nyonya fo duruna abe sigi ka tayya de sabu togo ya fulana kiden kele ka wotiri sande jogo aka sokono kiden ye wolon fula tugo wolon fula ayutu worona ayata yake masalamu la anana ni wolon fula nay ka tayake ka salamu min tenani yawa la hala duruna kiden ye kono do salli kutu no segi ayata yake ay segi betu no na ka tayake masalamu la anana ni kono to nay ay salamu worona cine nye tani kele salli fura abe salamu bila ka tani kele na ka tawoti nilla hala woro hadisa salim bin bela cine nye wotiri salli nilla hala woro la me akele de yen ninja ka sokuna man ningeni mo wayele hari mo mo fana be wotiri sabatu no na ni jamae khilafu sunna cine mo kele jamae cine nye wotiri tu no na kele na ka sokuna ni kelen bi ka soko ni bi ka wotiri salli ni wotiri salli to ko woro ibe se ko do la kelen sa sa halu na na me ita ke ni jawe
ni be sallini jama'i tarawih la fura be salamu de nani ta ni be nani ke kataw de ko hadisan min nan bai su hadisan da yimena an bai su nani min fo kinan tumbe salamu de